Jamkan sara bula jabo ma fu ka wala mando ka fo aw bismillah aw ka jamkan kan bi jamkan sara bulon kono anya nyashi ma kenya sariya do ni anka baraka da fengo fenta kala je ba soro sariya do ke me ka usigi senka chagra do be anya ye ka fo joro ka bon ko sebe anka doni fengo la kanane no koloshilla ya mariya di doni fengo ka seka do ka seka fere jamana konnana ala koloshiri boraka na nyanga boisson min dawni jiwla je ba soro chama me o ka etiquette mbaka ka tamasha kanka kunin kai alors anda fe aw ka to fili kono fengo fe no ni sara beta wala saka ke sababu ye anga fenjugo kala ka jamana kono anya nyashi o de mabbi hakna abetal ke o barda inga baraka kalfa mun keme ala sariya fe o kanga baraka tugumuna sariya mun fola ni ala sona bisigi abina nyashi o de ma le thème du jour la mission de l'agence nationale de la sécurité sanitaire des aliments ansa bisigi abu odeka amulo anga mawlele o kenaka oye docteur Djumé Cissé, chef du service promotion des bonnes pratiques alimentaires et nutritionnelles au département nutrition et sécurité sanitaire des aliments à l'Institut national de santé publique INSP. Mawlele alebe bo oyoraina amsaka fo abe fo chagada ni mako INSP Institut national de santé publique bodo framimbe ne alebe bla en tout cas ansabe ayre sora kono aleka baranya shino ma ngani keneka anga folini walimando amata ka nyashi ministry ma minye kenya ministry angu ye bataki ci alide ba ministry wolele ni kenaka afana ya wasado chagada nyamala ni akara sawbe ma wolele na anga kenaka wala ame ministry fo ka walimando ka barkada kuma angu la nyine ke teliala o ye chagada nyamado di ama wala sano ka puma bisigi na ala sonne aw ana chama famu akona na ka sabuke mawolele ani dado muna ka fese banangana ne aw ka se ka famu soro akona na soni ame du babu kono inshallah wala sanga ska chama famala na Dr Cissé ami foki wali mondo anya foto mna amu ye chila santu ka nga wolele nya ministry ma dana sero de yake iblara kala min kenen gabbi wala ami yere foki wala mono chesirula merci ok sontra wili jaranye yani nganda bla kumana be foli bla vraiment anga folo d'abord ambe woli bla anga lajele ka wala wi tanta kanu sigi kana laje donc foli be bla uma nga foli bu bema o ko fe foli be bla anya makoma krengreniera kenya ministre su nya bidon le jemukan latige ngasa nulu kunte an kuntna seka siano kamina an hakilna tafo wala sa malien be ka famya anga barayoro no to ko ansa no o ka baraye mi ka famya sorala donc au konnana ne ka foli sincèrement abe anga département be cabinet mo oni INSP directeur mi autorisation dama on a baraka nyoko bela jeli docteur Ajaranye ami yere fo tira la amba faka jamkan ngone na fambo bi ko se ma chama ni dasara doni fon la kolashiri ni ujatemene ma be sigi mesano ka naje wala amba faka min do idasara INSP mima Institut national de la santé publique o yala ibiseka dakurunya flafo chagada yere ka anaje bako nyana ngwatina merci suntra INSP yoroye kenya sodo kenya min de do abi bana kunkan ko kuma de fo bana munu ne ya jatemne bana jugo munu be dinya sereke nani nana nga jamana kono service folo ni nyashine ndo abarate likama almago la donne likama oni ka antanga ulu vraiment o INSP donc o ba ka mission folo la abe lajelu fana ke ka chaya bana kiso be laje wala sa mko be tanga mko kana toka bana kise chari chona sudala donc o INSP nga niya jatemne INSP ka mission ka chadoni basa inika ka tu INSP re na chogobulu INSP re sigira en 2019 décret maintenant au décret 2019 023
o décret de nana folo après a rectifiera mars kalo mugani wolonvla 2019 kono ka bo ordonnance la ka ke ordonnance o keli o ale nana chogodi anana frankali de ka o service nan de farala nyonka barsa o ya jate mine ko wari chaman na fulu chaman be do recherche la service de recherche kacha donc on nana jate mine ka foko nan nana do fara nyonka akacha ala fe baraka nyonya be ke coordination be ke et puis tuguni wari musaka hakem be do a musaka be se kan na fa chaman ke kasoro abichuga koromina ote ode konnana sano ina space service nani nana bla konnana o ina respect koro mo ba do ni julta yoro wala ina respect koro o kofe anga service sur la fe no kumbe dumuni ko kungango kuma fo no ba fama ko agence nationale de sécurité sanitaire des aliments o kofe credosu nana sura fe o ni senam fana nana sura fe donc senam bulu fara kunye fla yeme ou be fara nyonka donc a be fara nyonka ka ke inespe bakuri donc bara in tablo kera odi c'est en 2019 kono donc en be bo mo konnana ajaranye angoni INSP yere famu sisa ida sara ma service mu wera sura kono chagada mu wera sura kono ida suru ma me ko manga bi babu be talke dunuko en tout cas dunuko baradain aleka barako ka wala dunuko ko ne wala ko sema amma fa kale yere do sano muna abdara senka nafa jume mbala ni alisara ka service yere adama okay ansa di do ansa ni alwire ba foko ansa e service wa fama ko agence nationale de sécurité sanitaire des aliments a service nana chugudi en fait ni a jatimine folo sans 2003 problème ba ko be dumun ko la dumun problème tumbala chugudi mɔgɔw kun bɛ dumuni tobi u yɛrɛ ma ou a kun bɛ tiɲɛni kɛ u yɛrɛ ma m'a dɔn ni tun hakili b'a la wagati la dasumayala m'a dɔn ni tun y'a problème ye o dasumayala problème tun wulila et puis o kun ye an bara kɔnɔna ye bɛɛ lajɛlen kun tɛ kow k'a kɛcogo la surtout n'i y'a jateminɛ population tun tɛ baaraw taabolo faamu parce que service kelen kun t'a diriger service bɛɛ kun b'a ka baara kɛ n'o ye an baarakɛɲɔgɔn service an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma service d'agriculture tun b'a la service d'élevage tun b'a la agriculture ye suman yiriwari ministre so o ni bagan yiriwari ministre so olu ni BCA ministère de la santé donc nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ baara kɛ i ta fan na nga bɛɛ kun bɛ baara kelen de kɛ basa bɛɛ kun bɛ dumuni ko kunkan ko kuma de fɔ donc o kelen sisan nɔ u nana jateminɛ k'a fɔ nin wale in t'a to dumuni ka se ka bɛɛ saniya ka banakisɛw bɛɛ lajɛlen bɔ mɔgɔw ka sigida kɔnɔ donc o la ANSA nana o position na ANSA yɛrɛ créera en 2023. Voilà. Alors docteur an ye famele sɔrɔ kɔnɔna na mais ni an ye jateminɛ kɛ sisan i n'a fɔ an ka bi sigi yɛrɛ bɛ tali kɛ mun kan ANSA n'o ye cakɛda ye an b'a fɛ k'a dɔn sariya ye kalifa mun k'a la quelles sont les principales missions dévolues à l'ANSA, l'agence nationale de la sécurité sanitaire des aliments bien sûr. Kalifa jumɛn kɛra la sariya fɛ a ka baara sariya fɛ ANSA de kan ka sécurité dumuni ka sécurité assurée dumuni ka sécurité ye mun ye c'est-à-dire que k'a daminɛ a tobiyɔrɔ la k'a daminɛ a tobiyɔrɔ la f'a dunyɔrɔ la ou bien k'a daminɛ a sɛnɛyɔrɔ la f'a dunyɔrɔ la ou bien k'a daminɛ depuis furu la baganw bɛ dumuni min kɛ furu la u bɛ lamarali min kɛ étable kɔnɔ k'a daminɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ko a filɛ assiette kɔnɔ donc problème min kan ka dumuni sɔrɔ ANSA de bɛ yen nɔ sisan nɔ ka fɛɛrɛ cɛ walasa o problème kana ye dumuni la jusque fo a dumuni yɔrɔ o y'an ka mission fɔlɔ ye mission filanan ye mun ye fɛn fɛn min bɛ dumuni ko kunkan ko kuma fɔ ANSA de bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka kan kelen fɔ u ka don
contrôle kilina donc be bara fen feminke on di kanka be la je ka foni barak effectivement akanga keta effectivement akanga keta u ka bara de donde mais amu be nyom bulu ka u ka bara be coordonner donc coordonner un peu la sécurité sanitaire des aliments les activités de la sécurité sanitaire des aliments on tayoye d'accord yanga fenya o hukmu konnana an kanka mo la donia nous ba fama sensibilisation la communication sur le risque ensemble ko obe uluka fena sabana yemi ni selekenani ni a jatemine réseau bino réseau mon be surveillance fait donc dumuni ko la le réseau be on de contacter folo et puis on be soroka ayre jensen yano nous na be foma ko abi jensen malikono donc réseau infosam oni réseau européen mon be dumuni tieni kunkanku jensen abe jensen chugodi ça fait ni dumuni tieni yira yoro la jamana wero ka malita kalama yana kana diverser akana bon on barano ulu information di donc information bena en fieno information bena par le biais du codex ofanayi kuluye je kulumbe dumuni kunkanku kuma fo ba fama ko codex alimentarius donc ni hunde ansaka bara ere très bien ni jarangi ni ko ka damne fin sénéro la fana la asedi kono wala ma glan yoro la fo kana bla asedi kono mais ala ka donc mamna ansa clip ni bela jenena autorisation de mise sur le marché aka fen wona ba yep ma chamana AMM autorisation de mise sur le marché alors o yamara nonu la nyunu be ke chugo jume ansa bo baraka chugo jume ani jon me jengo baraka nyoko fe wala saka yamaru di donner ka angadu kololo foita la gele foita ko autorisation ni yamaria de gouvernement ka yamaria de réglementation ça fait ni nana dum bara la sano ikanka donc ka fa ni baraka ni fait produit ikanka ni bina afiri il faut que ka gafi de sorala ni bi permet ka afiri ambaraya ka klaka atana ikoka donc oui autorisation sont ni utibulo ya maria tibulo kali ka afiri malikona ko kata afiri kofa donc o de mai donc aller redum a institut malikono be kanka don a institut malikono cabinet le décret 06-259 du 23 juillet donc au Kera 2006 voilà donc au décret quand qu'a respecté des producteurs be kanka don qu'a respecté obligatoirement et quand qu'a respecté ni ma respecté ni contrôle tarabo minauna sugu kono kasoro o fenti bulu abe cheka abe menena Madame Sinzo running ka kosebe nafa bola do yeko sano mama be glani ka malikono ina fo alimentation bar nununa anga dunu fen nunu munu me importer almu me gla malikona no donc affaire baga beleka ou bien gla maka beleka nga ni yamara pape ni ya sanika affaire sugulawa ou des réglementations. Alors, de nous gunakunka vraiment sentimenté ni yorina ma fa ka préparatique di ninga ko sebe et da sera ali femu mamu ye bagawoye parce que kuma do la ma ye ka fo mi yanga la kana bagoye douanier o rube frontière la folo ba so robe chez carton do femu na do be na badje sanfe o mais amita chez mun sans sula parce que mo yere be ka do be ka watina to kama mo bala ka moderniser chez ka koyo ke sano ami adele kam so gonu fo yala mais chez carton le be ça alors chez carton me yala yamada fana me o ko la fana wa bon chez carton ko ni min de rentrer mal là chez euro do bien pour les déchets faire do bien wakati la atun ya marialente atunya marianti kat ikante katakana malla katakana malla ko balla dumala de fa mabo ya marialente mais si ça non mo baye mo be dunay wa douane buka barake mais abe do alsa donc o follow flana ni chemu ni rebe ke ombran ni ya bayelme ikankana autorisation ni autorisation ni na bayelme na
fɛn o fɛn n'a bayɛlɛmana ni autorisation de mise sur le marché b'o de la fɛn bayɛlɛmana autorisation de mise sur le marché b'o de la donc i kan ka na o de kɛ d'accord kan ka kɛ sisan nɔ e b'i ka usine na i bɛ biscuit usine na i ka usine fɛn production kɛ yanni i ka minɛn ta ka bila sugu kɔnɔ i kan ka na ni minɛn ye commission b'a lajɛ o commission d'autorisation de mise sur le marché ale fana créé ani décret nin kɔfɛ donc o ye commission ye mɔgɔ 21 ye olu de bɛ commission in na donc ni nana ka minɛn ye sisan nɔ u b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ minɛn in a ka ɲi a bɛ se ka passer ou bien a tɛ se ka passer bon fɛn caman b'a kɔnɔna na i kan k'o kɛ voilà. D'accord. Mais au commission ni ansa bɛ baara kɛ kosɛbɛ walima o commission yɛrɛ bɛ ansa kɔnɔna na. Commission yɛrɛ bɛ ansa kɔnɔ. Gouvernement de y'a créé, n y'a décret tɔgɔ fɔ sisan ale ni décret de nana ɲɔgɔn fɛ. Voilà. D'accord. O diyara n ye kosɛbɛ donc dun fɛn o fɛn o fɛ a kan ka lajɛ nin cogo in na mais an bɛ to k'a ka taamasiyɛnni min ye dun n'i ye ji dɔw ta k'a lajɛ an tɛna publicité kɛ mais ji dɔw b'an ka sugu la mɔgɔw b'a san boutique la a bɛ bidon kɔnɔ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ a sɛbɛnni dɔ a kan voilà. Agence nationale de sécurité sanitaire. Voilà, mais an bɛ ANSA ka logo y'a kan mais o tɛ fɛn min ka dun problème t'o la wa walima bɛɛ kan k'a ɲini ka se ni sigi ka fɛn kan. Commission b'a yira ni commission est autorisée da logo d'i ma donc logo in de b'a yira k'a fɔ i ka produit tɛmɛna anw ka yɔrɔ fɛ donc autorisation b'i bolo voilà donc maintenant mɔgɔw kan k'a jateminɛ n'u bɛ dumunifɛn san n k'a jateminɛ ka logo jateminɛ minɛn logo bɛ minɛn min na o produit de autorisé len don logo tɛ minɛn min na o produit u kan ka u kɔlɔsi o la parce que a bɛ se ka bana d'u ma voilà. Donc o nafa in de ka bon kosɛbɛ. O nafa ka bon kosɛbɛ. A diyara n ye mais sisan ni an ye ni mun ye autorisation de mise sur le marché yamaruya di ka fɛn bila sugu la an b'a bisikiya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli caman de bɛ kɛ k'a lajɛ ka qualité lajɛ ka bɔyɔrɔ lajɛ k'a lajɛ yɛrɛ ni fɛn masina in tɛna kɛ sababu ye ka bana bila adamadenw na ka bana bila mɔgɔw la jamana kɔnɔna na o ye garantiba dɔ ye anw bolo an bɔra o kalama bi mais ni na i b'a sɔrɔ bɛɛ tɛ tɛmɛ ni sariyaw fɛ bɛɛ tɛ tɛmɛ ni siraw fɛ fɛn bɛ tila k'u yɛrɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ c'est à dire que an b'u san an b'u dun kɔlɔlɔw b'a la a bɛ se ka kɛ alors est-ce que ANSA fana bɛ contrôle kɛ wa min ye sɛgɛsɛgɛli k'a ɲɛɲini k'a lajɛ est-ce que ninnu ye sariya bato walima ma bato est-ce que a fana b'o contrôle fana kɛ. Contrôle bɛ kɛ contrôle b'an ka mission na contrôle bɛ kɛ produit la produit minnu bɛ minnu dilanna an fɛ min b'a fɔ ma produit locaux contrôle bɛ kɛ produit importelenw fana kan produit minnu mana bɔ kɔ kan ka na olu fana bɛ contrôler anw fɛ o bɛ contrôler anw fɛ cogo di an ka contrôle an bara an ye jɛkulu sigi k'a kɛ contrôle conjoint o contrôle conjoint service ministère damadɔ de b'o o contrôle la donc an n'u ka direction régionale ni direction nationale bɛ baara kɛ o ye jumɛn ye ne y'a f'i ɲɛna o ye service d'agriculture ye ensuite o ye service d'élevage ye o ye service environnement ni ministère de la santé yɛrɛ donc olu bɛɛ de bɛ jɛ ka contrôle conjoint kɛ ɲɔgɔn fɛ contrôle conjoint ye min an bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ n'i y'a jateminɛ n'i taara sugu la sugulamɔgɔw b'a fɔ ko minnu bɛ feere kɛ sugu la u b'a fɔ ko karisa ninnu bɔra yan kunun karisa ninnu bɔra yan kunun aw fana nana bi donc u t'a dɔn k'a fɔ ko service ni service minnu donc pour u b'a fɔ k'u tɔɔrɔlen don tuma dɔw i b'a sɔrɔ ministère de l'agriculture bɛ taa bi siɲɛ wɛrɛ i b'a sɔrɔ ministère de l'élevage bɛ na tuma dɔw i b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ fana bɛ yen nɔ ministère wɛrɛ bɛ yen n'o ye environnement o bɛ tɛmɛ donc u bɛ tɛmɛ tuma bɛɛ u da la quoi donc anw y'a jateminɛ k'a fɔ nin ye fiɲɛ ye il faut k'a ka corriger o de y'a kɛ an bara contrôle conjoint de bɛ yen nɔ o bɛ yamaruya kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ don convoi mobili kelen na n'an taara sugu kelen min na bɛɛ bɛ jɛnsɛn n'an donna bitigi min kɔnɔ bɛɛ b'i ka baara kɛ donc o kɔfɛ minɛn minnu ma autorisé o ni minɛn minnu tiɲɛnen don date de péremption minnu date de péremption tɛmɛna ou bien ni minnu kabosilen don olu bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ ka saisi n'a tiɲɛnen don o bɛ saisi ka bila kɛrɛfɛ o kumana papier bɛ k'a la ka d'i ma mɔgɔw n'a bɛ bɔ
o de u t'a bila mobile kɔnɔ ka taa bila stock la sisan nɔ a bɛ fɔ a jeni kuma ka se donc n'a cayara souvent tonne caman o kuma o bɛ sɔrɔ ka jeni an ma tɛmɛ semaine dernière an bɛ a la halisa minɛnw ma jeni fɔlɔ u b'an ka fɛn kɔnɔna na yen nɔ gouvernement ye wari di an ye o mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan les ministères tout service fɛn fɛn n'a bɛ dumuni ko kunkan ko kuma fɔ olu bɛɛ donna baara la donc an n'olu bɛɛ de convoi kelen kɛ an bɔra ka taa sugu la Bamakɔ fan 14 souvent an b'a kɛ ka don région kɔnɔ mais ni zenata kɛra Bamakɔ fan 14 o ni ka taa Bamakɔ dafɛla ninnu na ka taa don Kulukoro région kɔnɔ donc an bɔra k'o de kɛ sisan nɔ tuma dɔ an ni tonne caman de bɛ bɔ sugu kɔnɔ tonne yɛrɛ caman tonne kelen tɛ tonne ka ca dɛ tonne kelen tɛ dɛ tonne caman fɔlɔ an kun b'a kɛ sunkalo ɲɛkɔrɔlaw la bon a nana kɛ san dama ye ni an ma se k'a kɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla mais sisan sunkalo tɛmɛnen sisan seliba ɲɛkɔrɔla in na an y'a kɛ parce que seliba ni sunkalo bɛɛ pratiquement kelen mɔgɔw bɛ dumuni b'a kɛ donc fɛn caman bɛ labɔ ka feere a wagati boisson kolon bɛ feere a wagati boisson minnu si banna mayonnaise minnu si banna mɔgɔw b'a kɛ sogo ni fɛnw na donc moutarde minnu si banna olu bɛɛ lajɛlen caman an sera k'a caman labɔ yanni ka seli yɛrɛ don se an sera k'a caman labɔ donc olu bɛɛ bɛ taa jeni de. Madame o yɔrɔ in kɔni diyara n ye kosɛbɛ parce que min kamanagan kun bɛ anw yɛrɛ la ni an yɛrɛ kun b'a fɛ ka ɲinini kɛrɛnkɛrɛnnen k'o kan vraiment o ye fɛn datibalen ninnu ye parce que anw caman bɛ yen nɔ an ma kalan an tɛ se ka sɛbɛnni kalan an kɔni m'a ye dɔrɔn a kasa bɔlen tɛ an mɔgɔ tɛ ka date lajɛ ɔ butigiw fana bɛ yen n'i taara an ka kare kɔnɔnaw na an tɛna siya kɔni fɔ mais n'i ko kare kɔnɔ butigi y'a mɔgɔ caman bɛ a ko kalama kosɛbɛ voilà donc o kare kɔnɔ butigi ninnu i b'a sɔrɔ butigi yɛrɛ tɛ mɔgɔ kalalen an minnu t'a san anw t'a lajɛ yɛrɛ an kɔni b'a san dɔrɔn an b'a dun an b'a san an b'a dun date balen don an ka sira t'a la mais kuma dɔ i b'a dɔw lajɛ i b'a sɔrɔ date balen don an yɛrɛ bɛ an yɛrɛ ɲininka est ce que jamana ka cakɛda mun fana bɛ yen nɔ minnu kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ninnu fɛn ninnu bɔ sɛnɛ est ce que u yɛrɛ bɛ ka baara kɛ an b'o fɔ donc pour dire que ni aw b'a la ka nin baara kɛ vraiment o jigiya dɔ baara bɛ kɛ n'i y'a ye a ka suma dɔɔnin o ye musakako yɔrɔ ye an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn service in bɛ position min na sisan musaka ka suma musaka de b'a kɛ sinon an bɛ terrain kan san kɔnɔ au moins 3 fois ça veut dire que les sorties yɛrɛ ye trimestriellement n'u b'a fɔ kalo saba o kalo saba agent bɛ an ka agent bɛ sugu kɔnɔ ka nin ninnu ramasser service de contrôle wɛrɛw bɛ yen minnu ka baarada y'ale don o don olu ka baara ye don o don olu bɛ bɔ mais an ka nin contrôle conjoint an bɛɛ lajɛlen ka jɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ o fɛnnen don k'a kɛ san saba wa fana o contrôle senfɛ an bɛ sensibilisation kɛ par exemple e da gosira autorisation de mise sur le marché la an bɛ taa n'an ko an bɛ produit minɛ ka autorisation t'a la évaluation senfɛ mɔgɔw b'u plaît aw b'a minɛ mun na an b'a fɔ bon parce que i ma se n'a ye a kan ka taa yɔrɔ min na gafe de b'a la sariya de b'a la ni gafe min b'a la an bɛ bɔ ka gafe yir'u la et puis sariya min b'a la an bɛ sariya fana yir'u la a kan ka sɔrɔ cogoya min na an b'o fana f'u ɲɛna a validité ye 5 ans ye an b'a fɔ n'i y'a sɔrɔ a fana bɛ 5 ans de k'i bolo i b'i ka minɛn feere yɔrɔ min y'i diya a b'i permis ka taa n'i ka minɛn ye kɔ kan fana donc o fɛn min filɛ nin a bɛ adamadenw dɛmɛ kosɛbɛ donc an m'a kɛ contrôle dɔrɔn ye k'a kɛ répression ye an bɛ contrôle kɛ en plus an bɛ sensibilisation fana kɛ pour que adamadenw k'a faamu k'a fɔ an ka service ye min ye an ka sensibilisation ka bon ka tɛmɛ répression kan. docteur an ye nin yɔrɔ in kɔni faamu an bɛna ɲininkali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn min kan vraiment nin bɛ a yɛrɛ sɔrɔ ale kɔnɔ mais waati min dira ma waati nɔgɔyara an bolo ka ban ko ye baro in ni en tout cas i ka directeur ka yamaru ye an bɛ sɔn ka ɲɛɲini ni ka directeur ka yamaru an bɛ sɔn ka ɲɛɲini waati nataw la an ka segin ka na jamukan in tɔ laban parce que bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ ni foroba kɛnɛya yɛrɛ kɔlɔsili tɔgɔ ye an minnu tɛ maa kalannen n'an bɛ se ka taa nin fɛn datibalen ninnu san k'a dun a gɛlɛya kɔlɔlɔ maa si t'a dan dɔn voilà aw ta kɔni ye dunni ko yɔrɔ furako kɔni t'a la aw sen tɛ fura kɔni contrôler ni fɛn na. non direction de pharmacie olu ta ye furako ye anw ta ye dumuniko ye anw ni minnu bɛ baara kɛ o laboratoire national de la santé ye kosɛbɛ LNS bon an ka dumuni tiɲɛnen bɛ ni bisiki la dumuni min na an b'o bila ka taa laboratoire de la santé la laboratoire national de la santé la olu bɛ jaabi d'an ma bon o jaabi bɛɛ de b'a kɛ an bɛ se ka autorisation di mɔgɔw ma tant que n'olu ma jaabi min di k'a fɔ nin produit ka ɲi n'a ma ɲi n'i nana n'a ye commission na a tɛ passer.
ajaranye alors si kunje kuma wula e bi se ka welewele dan jumɛn kɛ bi ka ɲɛsin denbayatigiw ma ka ɲɛsin jagokɛla baw yɛrɛ ma minnu kan ka cɛsiri kɛ ni ma ɲa jago kɔ i kan k'i diyagoya ka jago tɛ taa fɛn minnu kɔ i kan k'i diyagoya k'i bila o siraw kan k'i bɛn ni sara ye min bɛ kɛ sababu ye e yɛrɛ bolofɛnw na lakana i na sɔrɔ k'u la en même temps jamana kɔnɔden minnu na san k'a dun u na se ka kɛnɛya. Ayiwa Sotra kuma diyara parce que ne bɛna daminɛ fɛn dɔ ma min peut-être e yɛrɛ sigilen tɛ n'a ye an kɔni b'a ɲini fɔlɔ gouvernement fɛ a ka moyen di an sa ma pour que an ka se ka baara kɛ baara in fanga ka bon ni moyen tɛ ni moyen tɛ yen nɔ a tɛ se ka an dun b'a dɔn fana ko bana in jugu caman bɛ dumuni a bɛ sɔrɔ dumuni na hali cancer min filɛ nin a bɛ sɔrɔ dumuni fɛ a fɛn caman bɛ sɔrɔ dumuni fɛ donc an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ halisa an sa ka problème min bɛ yen nɔ u k'a lajɛ u ka labɛn teliya la walasa an sa b'a ka mission ta parce que an taara jamana kɔ kan kosɛbɛ an tun bɛ jamana caman ɲɛ bi olu bɛɛ bilala an ɲɛ o hukumu kɔnɔna na an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ a k'i hakili bila o yɔrɔ la a k'a ko teliya pour que an bɛ se ka an ka place kɔrɔ retrouver min ye o ye gouvernement ka laɲini i tun sigilen tɛ n'o ye mais wajibi don ni sera yan bi n bɛ n da gosi o kuma na min ye k'a fɔ ko sɛnɛkɛla ninnu producteur ninnu minnu bɛ usine na baara kɛ u k'a lajɛ u bɛ wari min don u ka minɛn dilanni na o ni autorisation tali fitinin dɔrɔn don u ka autorisation ta walasa u ka bila yamaruya kɔnɔ sinon ni yamaruya tɛ u ka cargaison ba bɛ se ka arrêter n'a taara jamana wɛrɛw la parce que an y'a ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ man ɲi fɛn tɔgɔ fɔ man ɲi an y'a ye agroalimentaire minnu b'a baara de u ye produit bila ka taa extérieur la tɔn caman mais tɔn caman tilala ka lasegin parce que fin y'a yira produit la kabini ye donc u y'a lasegin ka tila ka a tigi bila ka a segin ni sara bɔ ka segin ka na détruire ala ma détruire fɛ yen nɔ a tilala ka na détruire an bara yan ka jɛniya ka ala tunu donc o ɲɔgɔnna baden de bɛ kɛ wa n'u bɔra n'a ye quantité fitinin o quantité ba u k'a dɔn n'a taara yɔrɔ wɛrɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ donc a ka sɛgɛsɛgɛ i bara i ka segin a kan o ka fisa i k'a to a ka taa ensuite ka tila k'a kɔlasegin parce que n'a kɛra Mali bɛɛ de bɛ minɛ a bɛ fɔ Mali ka Benin wali Mali ka tigadɛgɛ wali Mali ka minfɛn donc Mali de tɔgɔ bɛ fɔ o la producteur fɛn fɛn min b'a la a bɛɛ de bɛ bin e kelen tɛ bin jamana bɛɛ de bɛ bin wa wari caman de bɛ mɔgɔw kun a bɛ bin donc an b'a f'u ɲɛna u ka sabali u k'u yɛrɛ bila norme na u kana sɛgɛsɛgɛliw b'an bolo sɛgɛsɛgɛliw b'an bolo laboratoire national bɛ yen laboratoire privé bɛ yen ni problème yera a la a bɛ corriger yan yan'u k'u ka nafolo tiɲɛ o kɔni a y'o ye min ye dumunikɛlaw ye an b'a f'u ye u ka attitude responsable sɔrɔ attitude responsable ye mun ye i kana dumuni san ten tɔ n'i ma a étiquette lajɛ parce que commission yɛrɛ bɛ étiquette de exiger kosɛbɛ pour que mɔgɔw ka se ka information bɛɛ sɔrɔ étiquette la n'i ma kalan an ye logo yira an bɛ logo yira min b'a to aw mana logo ye minɛn na o kɔrɔ y'a ye k'a fɔ ko dumuni aw bɛ se k'o dun kɔlɔlɔ foyi t'o dumuni donni na barisa o ye étape bɛɛ kɛ pour que k'a yira k'a fɔ ko vraiment ni dumuni bɛ se ka dun sans problème kɔnɔbara tɛ ko donc vraiment ni mɔgɔ min bɛ dumuni ta i k'a lajɛ i ka dumuni saniyalen don i kana taa bana lase i yɛrɛ ma bana fasugu ka ca a b'an senkɔrɔ fana ok ne bɛ kuma dan yan nɔ merci beaucoup docteur a diyara n ye an b'i fo serifula fana fo min ye autorisation di an ma an ka n'an sigi ka sira bila an ye an k'an sigi k'an kɔnɔna kuma fɔ walasa an ka nin émission in ka ɲɛ bɛɛ ka se k'a faamu donc an bɛ serifula fo kosɛbɛ parce que nin tɛ sɔrɔ kuma bɛɛ f'i ka wari de bɔ bi aw y'an wele san wari bɔ o de kama kuma tɛ ka ban mais temps sera an bɛ obligé ka kuma bila yan nɔ. a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ko i Sise a kɛra fila kuma in kan a bɛɛ lajɛlen faamuna bisigi ale sera a kuncɛyɔrɔ la an kun ye laɲini kɛ min fɛ o de kun ye nin ye le thème du jour c'était les missions de l'Agence nationale de la sécurité sanitaire des aliments ANSA an ka ma welele min ye docteur Jume Sise dɔgɔtɔrɔ don ale bɔra k'i da don a la ka fasatɛliw kɛ ne ma la k'a fɔ ni bilasiralikan ninnu bɛ ne aw bɛɛ lajɛlen nafa kɛnɛya fɛn min bɛ dun kɔnɔ la n'a donna kɔnɔ na fɛn o fɛn n'a ma don an kɔnɔ
o te boble kɔnɔbara te kolfɛ min donna kɔnɔ ala k'an kisi ni ɲuman do a barika ni juguman do kɔlɔw b'a la bɛɛ lajɛlen k'i jɔ jɔyɔrɔ la jamana ta kun min fɔ vraiment ni accompagnement sera ka kɛ n'alima la k'a fɔ a na kɛ kunnawolo ni kunkɔrɔta ye Mali ma sur la scène internationale. WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye don nataw la aw ka ɲininkaliw an na o ta k'o ɲɛsin cakɛdaw ma minnu kan k'o jaabi mais ni ala sɔnna an b'a ɲini an sa directeur fɛ vraiment ni madame ka sigi jamukan in ɲininkali caman b'an bolo jaabiw ala ni aw bɛɛ lajɛlen nafa an b'a fɔ a ka mɛn don wɛrɛ jamukan sariya bulon Chérif Kula Jabaramuso la salamu alaikum wa rahmatulahi taala barakatuh.